fi bawye mamunu nu hakliu juru chaninen do mamunu no lube kokura sindi kuma ka découverte kono nana cew minu ni olu hakliu kadi ni doni so dungew do maw minu ni olu kelendo ka miri sankaba masiri nuka haklinaw ye nunun bele jelen de be fara ɲɔgɔn kan nin k'u majigin k'u shuli u kelen k'u tigɛ fila courage u jɔlen be alakira ɲɛkun kilenna la u be k'a fɔ kira ye antal insanu alladhi nafkharu bintisabina ilayhi muhammadu de adamaden ye maw be ka giri anw minnu kan ko anw be kodɔn maw be k'a fɔ ko anw minnu de ka kumaw ye hakika ye n'anw de découvertew kɛ n'anw de be ka fɛn baw dilan dugumakolo kɔ kan n'anw de be ka hakilinaw cɛrin dugumakolo kɔ kan anw yɛrɛ fɛnɛ be waso de n'an ka kumakan min danbeyara ka taa muhammadu ma ni anw ye kuma min fɔ n'a fɔra ko kira ye nin fɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ fɛnɛ be waso ni o de sabula an b'a dɔn o kuma in tɛ wuli tukun o de la Hassan bun Thabit ko wama madahtu muhammadan bimaqalati akana kɛ maaw kɔnɔ ko ne be ka kumakan min fɔ ko n be ka muhammadu de tanu a ko nka sa walakin madahat maqalati bi muhammad a ko yɛrɛ hakika ye min ye dɛ ne ka kumakan y'o de masiri ni muhammadu ye sabula ni ya ye maaw be giri ka kumakan nɔfɛ muhammadu de tɔgɔ b'a la ni ye muhammadu tɔgɔ bɔ ye i ye kumakan min fɔ k'a danbeya ka taa fɛn wɛrɛ ma maaw b'u ka dɛbɛnw kuru kuma dɔ la dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u ma d'a la ni karisa hakili kan ye o kuma alakira de bɛ anw ka kumakanw masiri an bolo o ciden belebele in n'an bɛna don o ka taarikhu la a bɛ fɔ ale de ma huwa bahrun la sahila la alakira de ye baji ye baji min ni dangan tɛ a la ni ko i bɛ alakira ka taarikhu ta i bɛ sin k'i yɛrɛ de i komi i bɛ baji camancɛ la n'i ye kɔrɔnfɛla lajɛ dan tɛ a la n'i ye tilebi lajɛ dan tɛ a la n'i ye bani lajɛ dan tɛ a la n'i ye baba lajɛ dan tɛ a la tintin da tɛ a la dankan da tɛ a la i ye alakira ka taarikhu daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i komi i b'o baji camancɛ de la o kuma n'i ko i b'a daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛnɛ a bɛɛ lajɛlen ye daminɛ yɔrɔ ye sabula dangan da tɛ baji min na n'i y'i kerun ka taa o baji fan o fan fɛ a bɛɛ lajɛlen ye taa yɔrɔ ye o kuma o baji in n'a ka bonya ne min dun bɛ ka kuma ne tɛ se nɔɔni na n tɛ ji dɔn nin ba belebele suguw la ne yɛrɛ ye jɔn ye ka fɔ n bɛna n jɔ danfɛnw na sɔn hɛrɛma ɲɛkun kilenna la n'o ye muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam ko n bɛna kuma o ka taarikhuw kan o de la ne misaliya a bi komi burusi kɔnɔ larabu misaliya min n'a bɛ taama janna a tununa kungokolo fantan bantan kɔnɔna na n'a girinna ka taa kinin fɛ a tɛ sira ye n'a girinna ka taa tilebi fɛ a tɛ sira ye n'a taara numan fɛ a tɛ sira ye dibi kɛlen do ka yɔrɔ bɛɛ datugu dumuni min bɛ a bolo o fɛnɛ bantɔ do ji min bɛ a bolo o bantɔ do sira fɛnɛ tununen do ale la
ale dumbe kungokolo fantan bantana ale kamana gwanembe o lahalayala akuna sirilembe o lahalayala ale toro la dro kalo kletan shusna ka yenge o noros na ka sira yira ale la o kuma burushi kono larabun ya jo akabako yale a niso jale abe ka kalo laje kalo be sankaba bili sanfɛ a ko kalo ma kalo ika dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn bena min fɔ e ka hakɛ la yala ne kan ga a fɔ e kalo de ma wa ko ala ka i nɔrɔya Allahu taala e ka nɔrɔ ye ka ba sabula kalo yɛrɛ ye nɔrɔ ye yala ne kan ga fɔ e kalo ma wa ko ala k'i kɔrɔta ala ye e kɔrɔta ka ba sabula e be sankaba la yala ne kan ga fɔ e kalo ma wa ko ala ka i cɛɲa Allahu taala ye e ɲa ka ba sabula cɛɲa tɛ nɔrɔ kɔfɛ o kuma sayyidi abal qasim ya rasulallah ne yɛrɛ fɛnɛ t'a dɔn n bena min fɔ e ma nin jɔyɔrɔ in na yala ne kan ga fɔ de wa Allahu taala ka e Muhammadu nɔrɔya ni nga sɔrɔ Allahu taala ko e ma kuranɛ ba in kɔnɔ qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin nali kɛra aw danfɛnw ma ka bɔ Allahu taala yɔrɔ nɔrɔ dɔ la n'o ye e Muhammadu ye ani kitabu min bangenen do ala ye e ka nɔrɔya fɔ ka ba yala ne kan ga fɔ tugun ko ala ke nɔrɔya wa yala ne kan ga fɔ e ma ko ala ka i kɔrɔta wa ninga sɔrɔ Allahu taala ko e ma kuranɛ ba in kɔnɔ warafa'ana laka dhikrak an masa taala e Muhammadu kofoli kɔrɔta i ye sabula alakira sallallahu alayhi wa sallam ciden bɛɛ lajɛlen ka bonya kuma min o dara tulo kan Jibrila ko a ma a ko Allahu taala ye bonya min kɛ e ye Allahu taala y'a yira bi anna ismi la yudhkaru illa ma ismik ne Allahu taala tɔgɔ tɛ fɔ yɔrɔ si fɔ e Muhammadu tɔgɔ ka tugu a la n'i bɛ ka misiri wele ni ko ashhadu an la ilaha illallah foyi tɛ se ka tugu a la fɔ ashhadu anna muhammadan rasulullah ni bɛ ka seli jɔ o kelen de do ni bɛ ka tahiya kala ni ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la foyi tɛ se ka bila ye f'i k'a fɔ ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o kuma n'i ye Allahu taala fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma alakira tugu a la Allahu taala ko ale mako tɛ o la o kuma Allahu taala ko warafa'ana laka dhikrak e Muhammadu kofɔli kɔrɔtara yala ne kan k'a fɔ tugun k'a fɔ Allahu taala ka e kɔrɔta wa yala ne kan k'a fɔ k'a fɔ Allahu taala ka e Muhammadu cɛɲa wa ni nga sɔrɔ Allahu taala ko e ma kuranɛ ba in kɔnɔ wa da'iyan ila Allah i k'a dɔn Muhammadu ye welelikɛla de ka taa a daba mama bi iznihi ni Allahu taala yɛrɛ ka jɛn wa sirajan munira Muhammadu ye fitinɛ de fitinɛ min n'a nɔrɔyalen do Allahu taala ye Muhammadu mangutu ka fɔ k'ale de ye fitinɛ nɔrɔyalen ye ni nga tile mangutu ka fɔ tile ye fitinɛ ye fitinɛ min ni wahaju do n'o de kalaya b'a la o kuma ni fitinɛ fila danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sirajul wahaj wa sirajul munir o la n'a ye sirajul wahaju ta k'a lajɛ i komi Allahu taala b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ cogo min suratu naba'i la wa ja'alna sirajan wahaja anw masa taala ye tile kɛ fitinɛ ye fitinɛ min ni yelen b'a la nka finteni fɛnɛ bɛ a yelen in na o kuma Allahu taala ko Muhammadu ma wa sirajan munira Muhammadu kɛra fitinɛ min n'a nɔrɔyalen do o kuma sirajul muniru ani sirajul wahaju danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sirajul munir o de fitinɛ min n'a nɔrɔyalen do nɔrɔ bɛ a la nka finteni hali kelen tɛ a la nka tile ale sirajul wahaju ye i k'a dɔn ale bi i tɔɔrɔ ni a finteni ye
kuma mina ni kilema bolendo odla sirajul munir o noro no ye alakra noro sallallahu alayhi wa sallam kuma ni o noro imbe ka gere ila ibasoro abi kunandia finteni fe ani nene fe ni alakra noro be ka gere ila kuma ika dobe fara ika kunandia kan dobe fara in Allah taala che jaka dobe fara in Allah taala che surunyaka akunga kuma ni kle siraju be ka gere ila ikado abi seken abi dekun abi nyani okuma ni siraju fulate kilinye nga alakra noro kuma na libe ka gere ila ikado ibe surunya Allah taala la wa ikanu be jidi kata alakra yoro nga kle ikado ale noro ale yele abi adamadin seken abi dekun odela na klefna takalaje ikado ale yele mi na be binishuka biniye nga alakra noro ale te bi ni shuka koliye ate bi ni kleka boliye alakra noro ono klekon boraka ba bintukote ola odela nga kodona dawko bihubbihi ni alakra kanu sallallahu alayhi wa sallam yutadawa kullu dhi suqmi bana fenbe adamadin farkulu kononana bana fenbe adamadin farkulu kokan ko alakra kanu ba belejele neutraliser ninga beko kabo farkulu la fani ima tabibu konima muhammadu don ale de dokotoro na nema lenye tola ashamsu akoikado kile koni yingira kile jumen kodo anyebe kile mina kotede alakra kanu kile ko o yingira ma dusukunka ma jumen kodo ma min shiraka yalan benjawlawa ay ala man ahabba bilaylin ma min ye kanu ke shuduku klafe ninga wuli ka chautus nokola ka musutus nokola alakra kanu na jenye anyeji be ka shuru o kama kikado ko otkila maka alakra kanu okle yengelendo fama talaha ghurubu ikado okle koni kle binte osorotuko shi Muhammadu nurul huda Muhammadun baharun nada Muhammadun sumul ida وهو زكي العنصري صلى الله عليه وسلم وكما لك صلى الله عليه وسلم عليك كانوا أكل جولندو واتي بي أبا إنرلا بنتو على عليك لتبي ودلا أمبي كلمي كلفة no de klemin be bosso makata bin wula fe ikado ale be tununi shuka koli nga dusukun nya alakra kanu klemin bo ikado ko bintuko te o klela odla oddusukun minu ni alakra kanu kle poira olula ka ba kuma ni shube ka pelimpalan kana na dibiye ikado oddusukun fene be nekemene de ke kata Allah taala kumbe nyukoyama odla sayyidi abul qasim ya rasulallah aya an kuntigi ya qasim fa ya jala abasori an yana fleli korotali ana zon wulili o muhammadu ge sabula ni ete zombe danfen bele jele nyana o kuma walsa ka zombo an nyana ikomi zombe bon nekela tokomi o bekeni muhammadu de o kuma muhammadu de kofoli be onga hamuta ananga shinyana hamu ananga fujunu ananga dusuchiyo muhammadu de foli bolu bele jelenta muhammadu de on dusukun noroy muhammadu de dusukun dokotoroy ani dusukun fura muhammadu de farkulu lafiya fenye ani farkulu keneala muhammadu de nyena fleli noroy ani nyena fleli yele sallallahu alayka allah ya alamal huda odla yala an kan gafo muhammadu manin sikidaina kafo jammalaka allah muhammad allah taala ka ichenya ninga sura allah taala an kon ula qur'ana kono yala an kan gafo de wa kafo rafa'aka Allah taala ka ikorota Allah taala on ko ula qur'ane kono yala on kanga fode wa nawaraka Allah taala ka inoro yawa Allah taala on ko ula qur'ane kono yala fitne noro yalen kofe eske noro were benwa yala fitne noro yalen kofe eske chenya benwa
i k'a dɔn nin kɔrɔtaba in fɔlen kɔfɛ Muhammadu ma est ce que kɔrɔtaba wɛrɛ bɛ yen wa nin cɛɲaba in fɔlen Muhammadu ma est ce que cɛɲa wɛrɛ bɛ yen wa o de la an ka Sheikhu Fazazi ko a ko wa wajhun ni ye alakira ɲɛda ye ɲɛda dɔ de bɛ alakira la kama lahat minal badri jumla a b'i komi k'a ta kabini diɲɛ dadon na ka taa bila diɲɛ wuli la o kalo tile 14 su n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko alakira ɲɛda nɔrɔ ka bon ka tɛmɛ o kan o de la o ciden belebele in Sheikhu Fazazi ko a ma a ko sirajul baraya nima Muhammadu dɔn ale de danfɛnw ka fitinɛ yelen ye la yazigu anil huda Muhammadu tɛ jɛgɛn ka bɔ kanda kan ɲɛtugu a n'a yɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamilul qadaya kiri cɛɲi o tigi ye alakira de ye la yahifu alal ida alakira tɛ tɔɲɔni kɛ juguw kan ka fɔ ninnu tɛ fɛ alakira t'u tɔɲɔ koyi a ko n'i ma o Muhammadu dɔn jalilul ataya sɔnfɛnw na belebele tigi de ye alakira ye basitul kaffi bin nada alakira tɛgɛ fɛnsɛnnen don waati bɛɛ ni sɔnfɛnw la belebele ye sariyul mazaya jɔyɔrɔ kɔrɔtalen tigi o de ye alakira ye zahirul ba'si n'i ye alakira ye kɛlɛ la i b'a fɔ ka fɔ nin tɛ hinɛ dɔn wa nada n'i y'a ye ka maaw yɛrɛ fɛnɛ sɔn i b'a fɔ ko nin tɛ siran fantanya ɲɛ karimu sajaya tabi'a baw tigi o de ye alakira ye jogo ɲuman baw tigi o de ye alakira ye tohirul jismi cɛ kelen min n'a farisogo bɛɛ lajɛlen ka sanu a kɔkanna n'a kɔnɔna o ka sanu wa nafsi cɛ kelen min ni nɔgɔ pilasi tɛ a ni la o de ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam o kuma o ciden belebele in an bɛna don o ka tariku min na i k'a dɔn nɛnkun tɛ ne la tɛgɛ kɔni tɛ yen biki tɛ yen dusukun tɛ min bɛ se ka fɔ k'i bɛ kuma ka alakira ka hakɛ dafa o tɛ nɛntigi ma deli ka alakira ka hakɛ fɔ ka se a dan na bolokɔni tɛ se k'a sɛbɛn ka se a dan na biki yɛrɛ ji tɛ se k'a sɛbɛn ka se a dan na wa dusukun yɛrɛ tɛ se ka alakira ka hakɛ fɔ ka se a dan na nka sa kodɔnnaw ko ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu fɛn min n'a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ o kuma k'an man k'a fitinin fɛnɛ to yen alakira bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ nka fitinin min n'an bɛ se k'o sɔrɔ a la k'an ka n'o fɛnɛ to yen o la an bɛ taa Allah Ta'ala ka Kuranɛ belebele in kɔnɔna na aya min n'o b'a yira an na ka fɔ an ka kan ka tugu Muhammadu kɔ an ka kan ka nisɔndiya ni Muhammadu nali ye an kan ka sewa ni Muhammadu ye o Kuranɛ aya in n'a bɛ suratu Ali Imran kɔnɔna na Allah Ta'ala ko wa idh akhadha Allah Muhammad hakili jigin kɛ tuma min Allah Ta'ala ye minɛli kɛ a ye minɛli kɛ mun na a ye minɛli kɛ jɔnw na mithaqa nabiyyin a ye minɛli kɛ layidu dɔ de la ka bɔ cidenw ɲɔrɔ a ye nin layidu in minɛ nabi ɲuman bɛɛ la lama ataytukum min kitab ni Allah Ta'ala de ye dili kɛ aw nabi ɲumanw ma ni ka o kɛ ciden ye n ye kitabu dɔ de di aw ma wa hikma n tilara ka sariyaden dɔ de di aw ma ko aw ka baara kɛ ni o ye ni ka kɛnɛ labɛn ni aw bɛ o baara 12 la maaw bɛ ka girin aw nɔfɛ kuma min thumma ja'akum rasulun ciden dɔ nana aw ma musaddiqun o ciden bɛ tiɲɛtigiyali kɛ lima ma'akum fɛn min bɛ aw bolo n'o ye aw ka kitabu ni aw ka sariyadenw ye la tu'minunna bi
yala aw ba ka cikan laseli toye ni nga ka gafaw kuru ka limanya o ceyna ka tugu akowa wala tansurunna ninga kila ka gafaw kuru ka o ka nyamugo yaw kuru ninga o ceyin deme ka kelece doye qal Allah ta'ala ko a aqrartum yala aw sabatira nin layduin kanwa wa akhadhtum ala dhalikum isri yala ay minalike aw yarakun yoro ne Allah ta'ala ka layduin nawa qalu tidin bela jelenko aqrarna ala an sabatirani ka an sona ama qal Allah ta'ala ko fashhadu okuma aw tidun ka sharia wa ana ma'akum minash shahidin ne refina faralendo aw ka sharia bawla okuma ni ayayin ba yira ana ka fo alakira fene tidun ka tidende sabula na le kunna na tidun kumbu ka bara blaka tuku aleko walsa tidun ka ke tidun ye usona alakira ka nyemo yama okuma ode kama Allah ta'ala yu ke tidun ye odela ayayin ba yira ana yala aw bil liman nya Muhammadu lawa ninga kila ka demewa ni aw ka wati ni Muhammadu ka wati bena okuma ay cikan laseli bla aka limanyala ka deme ka tuku ako ni aw ka wati na ka wati yere mabbe okuma ay aw no fe mugo waju ka fo ni cedo bena an ko fe no de Muhammadu ye walma Ahmad okuma no nana ay an ka gafaw bla aka tuku o ceyin ko aka kila ka limanyala ninga deme okuma Allah ta'ala cidun nyingandela ko yala usabatiranin layduin kanwa nabiyman bele jelen ko ni kankelenye aqrarna ala an sabatiranin kan Allah ta'ala fina ko okuma nere Allah ta'ala fina shere au ka kuma kaina okuma cidin bilbilin nimba yirana kafo annali sankumbe an kanga nisojani aye sabula cidun yere kun labenendo ka kono okuma n'olu labenen hundo ka kono na kun nana olu kilela yala olu ka nisoja kumena dan ikomi an ba ke tuko miwa ika don an kunti surunya olu la tuko ya shila fadai lahum salalana wa khuz ma huwa al-maqsud min himami sallallahu alayhi wa sallam okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam ma tisika ka bunya fo ka se adana odela nan sekina o Qur'an bayin kono halisa Allah ta'ala ba fanyana wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin umma Muhammadu chifui kama fona kira hina de kantem kana danfem bela jelema odela nga tafsiru dono ko khayru ma fussira bihi القرآن نفسه الله أكبر فين فويت قرآن فسرك كتم قرآن يركا أكما الله تعالى وما أرسلناك أو ما ستعلم محمد تشفوي كما إلا رحمة فناك رحينا دي الله تعالى كلارك فو آية ورلا قل محمد أفو بفضل الله نالي الله تعالى كفسمانتيه وبرحمتي أن نال الله تعالى هنا فبذلك فليفرحوا أكما محمد تيرا هنا دي كما أكما الله تعالى كو كانغا نسوجاني أو هنا ني أكما ناما نسوجاني محمد ناليه أمبنا نسوجاني جون دي ناليه هنا جمعن بي أنبولو سورين كونو كو كبو كو نيما كبو إكومي محمد صلى الله عليه وسلم أكما أتشدين بلي بلين odela mamina dona baitul maqdis kono nana noy masjidul aqsa aka shuratama senfe alakra dona yoromi aya soro baitul maqdis falendo nabiyumuna ten nabiyuman ba keme ani muka ani nani abele jelen kumbe kelente aje mamina alakra kun dona yoromi nabiyuma usnaka sirabla ka nyefelan yira alakra la kakataye muna nyefelan yira lala li annahu al-imam sabula ladi al-mami
ni almami donna misiri kɔnɔ ka safa jɔlen to bɛɛ lajɛlen bɛ wo bila ni président nana sɔrɔ kɛnɛ labɛnnen don sira bɛ bila yɔrɔnin kelen o tuma a bɛ tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ sabula ale de ye ɲɛmɔgɔ ye o tuma Alahu Taala ye yamaruya di Alakira ka seli n'u ye Beitul Maqdis la mun de la Adam kun bɛ yen Ibrahima kun bɛ yen Nuhu kun bɛ yen Musa ni Isa ninnu bɛɛ bɛ yen mun de la Alahu Taala ma alimamiya di ninnu ma Abul Bashar bɛ yen Abul Anbiya bɛ yen Khalilur Rahman bɛ yen Kalimullahi bɛ yen Ruhullahi bɛ yen munna ninnu dɔ la kelen ma kɛ alimami ye Jibrila yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o kuma kodɔnnaw ko walisa a ka welewele kan da ka tila ka kumakan in bange danfɛn bɛɛ lajɛlen ye sabula Bani Israɛla nabiyuman bɛɛ bɛ yen ciden fɛn o fɛn tɛmɛna a bɛɛ bɛ yen o kuma nabiyumanya min ani cidenya min n'a kun kalifara aw Bani Israɛlakaw la a tile labanna aw de bolo n'o ye Isa ye o kuma tile in bɛna yɛlɛma ka bɔ aw Bani Israɛlakaw ka bonda la a bɛna taa di nabiyumanw la dafaba ma n'o ye nabiyumanw laban ye n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun de la nin baara in kɛra Beitul Maqdis la kasɔrɔ Alahu Taala kun bɛ se k'a kɛ Alikaba la Ala y'a kɛ Beitul Maqdis la ko sabula wahayu jiginna Bani Israɛlakaw ka nabiyumanw kan yen de o kuma nabiyumanya tile dira u ma yen de cidenya tile dira u ma yen de o kuma ye komi nabiyumanya ni cidenya tile dira aw ma Beitul Maqdis la n bɛna a minɛ aw la o yɔrɔ kelen in fɛnɛ na k'a lasegin cɛ dɔ ma cɛ min n'ale bɛna diɲɛ dajuru sama ni ka bɔ n'a ye halaki ba dingɛ kɔnɔ ka taa bila kisi tenten kun kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam o kuma Alahu Taala ko ciden bɛɛ lajɛlen ma aw cidenw bɛɛ lajɛlen dafalen filɛ yan nabiyuman bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan nɔ yala maa jumɛn de bɛ aw la ko b'a a imposer Muhammadu ka alimamiya la ciden jumɛn bɛ yen maa si ma kuma bɛɛ lajɛlen sɔnna o kuma Alahu Taala ko yamaruya di o kuma Muhammadu ka bila ɲɛfɛ Muhammadu bilara ɲɛfɛ a ye jɔko fila seli ni u ye o kuma cidenw ye aran jɔ a kɔfɛ tuma min na ni seli in salamu bilala Alahu Taala ye aya dɔ jigin o nɔgɔnni na kuranɛ kɔnɔ suratu Zukhruf kɔnɔna na Alahu Taala ko was'al Muhammad e ka ɲiningali kɛ tan dɛ man qad arsalna min qablik anw masa Taala ye ciden minnu ci ka kɔn e ɲɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ i kɔfɛ sisan k'a ta Adama na fɔ Isa a bɛɛ lajɛlen bɛ yen o kuma o ɲininka dɛ a ja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun yala anw masa Taala ye kɛli kɛ Ala wɛrɛ la ka sɔrɔ a ma kɛ hinɛ masa in ye k'u ko o bato wa ni aya in jiginna Alakira ka jɔko fila in nɔgɔnni na nka Alakira bɛ mun fɔ Alahu Taala ye Alakira ko a dabama ma ko ya Rab yani dabama astahyi an as'alahum hadha as-su'al ne Muhammadu be maloya ka cidenw ɲininka ni ɲininkali in na fa kullul kainat adamadenw yɛrɛ tɛ dɛ danfɛn tɛ e ka danfɛnw na fo ka taa se jiriw ma fo ka taa se faraw ma fo ka taa se jikɔnɔfɛnw ma ko nin bɛɛ lajɛlen tashhadu annaka anta Allah nin bɛɛ bɛ seereya k'a fɔ Alahu Taala ye masa kelen de ye la sharika lak jɛɲɔgɔn foyi tɛ i la o kuma ni jiriw ni faraw ye o dɔn ne Muhammadu ka tila ka cidenw ɲininka o la o kuma Ala hakɛto ma n bɛ maloya k'o ɲininka na sabula ne yɛrɛ danganiyalen do o la k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ ni Alahu Taala kelen pe tɛ
o de la nabi ɲumanw bɛɛ u ye baara kɛ kan kelen de kɔnɔ n'o ye ala kelenbantiya kan ye u bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ drapeau kelen de duguma n'o ye la ilaha illallah muhammadun rasulullah o kuma alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko laqad ji'tukum biha ne muhammadu nana aw ma ne ni silamɛya diinɛ ye baydaa naqiya a jɛlen a ka sanu nɔgɔ kelen t'a la a ko amma wallah ne muhammadu kalela ala la law kana musa ibn imran hayya n'a y'a sɔrɔ ne muhammadu kun cira ka sɔrɔ musa min ye imrana den ko a bɛ ɲɛnamaya la lama wasi'ahu foyi kun tɛ musa yiriwa ni ka ko a disi fɛrɛ illa tiba'i fo a ka tugu ne muhammadu kɔ o kuma nin b'a yira an na ni alakira ni ciden fɛn o fɛn kun bɛnna i kun bɛ kɛ alakira nɔfɛmɔgɔ de ye i kun bɛ kɛ a dɛmɛbaa de ye i kun bɛ kɛ a ka sɔrɔsi dɔ de ye o kuma o ciden belebele in n'o ka diɲɛnabɔ ni o sanyɛlɛma dɔ sera a bɛ kɛ wajibi ye an kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin a ka bonyabaw a n'a ka kɔrɔta kow la ya imama lanbiyai ya siraja lawliyai damali fi kettisol sallallahu alayhi wa sallam ama Allah ta'ala dili ala ka antuku ciden belebelena sallallahu alayhi wa sallam wadila sheikhu fazazi ba fu anyana ka kuma kan dola akoy ka don joro chaman be ala kara yo joro en bele jelen kafo ni korotay ayo joro nun kafo bi islahi a'malin ni baraw nyaliye sabula alakira nana sɔrɔ baara fɛn o fɛn tiɲɛna a y'a bɛɛ dilanni k'a ɲa wa ikhlasi niyatin alakira tilara ka ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen saniya o kuma ka ŋaniya ɲuman don bɛɛ lajɛlen dusukun na sajiyatuhu a ko n'i ma alakira ka tabi'aw dɔn fil fadli fasamantiya la khayru sajiyatin o de ye tabi'aw la hɛrɛma ye siyadatuhu lirrusuli ghayru khafiya alakira ka kuntigiya cidenw na o dogolen tɛ o ayi alakira ye cidenw kuntigi ye ko o dogolen tɛ o kuma fazazi ko wala ajabun a ko kabako kɔni tɛ an yafdula shakhsu fil jinsi nɔniya kelen ka fisaya ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan k'o tɛ kabako ye alakira ka kuntigiya n'a fɔra ko anw bɛ siga o la alakira ka fisa ka tɛmɛ an bɛɛ kan n'a fɔra ko anw bɛ siga o la est-ce que anw ye alakira yɛrɛ dɔn fɔlɔ wa kɔni tɛ n'a fɔra e sigilen ɲɛna ka fɔ président ka fisa ni bɛɛ ye i t'o sɔsɔ dugutigi ale yɛrɛ b'a ka duguden bɛɛ sanfɛ sɔsɔli tɛ o la o kuma mɔgɔ kelen ka fisaya ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ kabako ye karamɔgɔ b'a ka kalanden bɛɛ sanfɛ sɔsɔli t'o la o kuma fazazi ko wa illa ne fazazi bɛ k'a fɔ cogo min n'a ma kɛ o cogo ye ka fɔ alakira ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'a ma kɛ o cogo ye ni anw ko k'an ni alakira bɛɛ ye kelen ye faman turja shafa'atuhu gada o kuma jɔn de bɛ yen k'an bɛn'o ka surunalidon jigiya alikiyama jɔ kɛnɛ kan e ni ne bɛɛ ye kelen ye yala ne bɛ se ka e surunalidon wa o kuma hali diɲɛ in kɔnɔ yan maaw man kan sabula n'i minɛna k'a fɔ k'e bɛ taa datugu polisi la ni mɔgɔ dɔ dara e kan ka taa kuma dɔ la o b'i n'o tigi minɛ k'o datugu nka dɔ b'a dalen to a tɛ wuli dɛ a bɛ telefɔni ci dɔrɔn ko n ka karisa bɛ ka taa n'i taara la u bɛ fɛn dɔ d'i ma ko taa ni sama karisa ma o kuma maaw man kan n'anw ni alakira kɛra kelen ye jɔn de bɛna surunalidon kɛ alikiyama jɔ kɛnɛ kan wa qad khafa kullun ma adahu min arrada o y'a sɔrɔ k'a ta adama na fɔ isa cidenw ni nabiɲumanw a bɛɛ lajɛlen sirannen don Allahu Taala bɛ bolo min ka a don est-ce que ala bɛna olu to yen wa kuma tɛ an tɔw ma bɛɛ sirannen don o kuma cɛ kelen n'o ye muhamadu ye o don a bɛ wuli wa qama biha minhul maqam al muhammada o don alakira bɛ wuli ka taa surunalidon ɲini Allahu Taala yɔrɔ ala ye min layidu ta a ye o kuma Allahu Taala bɛ sɔrɔ ka diɲɛ di alakira ma surunalidon bɛ sɔrɔ ka kɛ sisan kiri bɛ sɔrɔ ka tigɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ
ako nima o Muhammadu do sabuqun bila ayn ala kray dan fen bedda nga masake sabula na fara ko karsa kera boli premier kuma dola jo kuma halaka kuma te famu aseken ko jugu o groupe ni dronte de cabine ala e jinye da fokata jinye wuli ala kera ya bedda nga akere ko me ala fiale de wuli la ka boss no kola e maudan ka sura makani sekenye sabula kurushi be fen munu ni nyokonche olu de kurushi ka nyokon abi ko me ni mamiye non shini soke bla kurushi la soba do ka le be kurushi ere lawa o sabula le ka tama ere non shika boli to soro o kuma nima o Muhammadu do karibun ko ala kraka suru adaba malaka teme danfen beka bila mada nga ala krane ala madelika jenya nyogona sabula karsani karsa ka suru nyogona kunu iba suru okuman suru nyogona nga kafoko ala krane ala ka suru nyogona bi ko kunu ku nga janyogona ai ala krane ala ka suru ni danfen be wa ala krane ala madelika che jenya nyogona alimun ala krade doni kelay bila khatin kasura makani sebeni adama de iye kodon tuko ibe kala ni sebeni sirade wa ala kray fem bedon kasura amakani sebeni siraye hafizun ala kray fem bela jilin tanga adusukuna bila darsi kasura karamugo rema walandi ala krama sallallahu alayhi wa sallam okuma bikum wati sira ni Allah ta'ala sona كسيدا وريرانا إن شاء الله أمتمناي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتامي صلى الله عليه وسلم malma salamu nya dabole akraba nga mallu mangutu inshallah anankara boss liman trawre amoda kuloka jumo shu alaka menklo dama wassalamu alaikum.